inga jabo jɛkulu dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko RT waati tɛmɛnen na olu kun nana ka na sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ an ka jamana kɔnɔ u yɛrɛ ko k'u donna Mali kɔnɔ ni jɛkulu marifajugu ka yamaruya ye wa min ye u nana baara min kɛ n'o ye reportage ye u ma kuma di maa si ma n'o jɛkulu marifatigi kelenw tɛ sabula u ma visa ɲini ka don Mali kɔnɔ u ma Mali ɲɛmaaw labɔ a kalama wa u nana baara in kɛ fo ka taa se ja in bɔli ma nka ja in na majɛ minnu bɛ yen kosɛbɛ o ye k'a fɔ nin baara sugu i bɛ fan fila bɛɛ lajɛlen lamɛn nka n'aw yɛrɛ ko aw ka ja daminɛ na ko maa minnu donna n'aw ye k'o ye bamanancuwalenjuwalekɛbaaw ye ka tila ka fɛnw caman yira ja in kɔnɔna na min b'a yira ko Ukraine jamana ale ni bamanancuwale ni juwalekɛbaaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bi anw ka jamana kɔnɔ k'o fɛsɛfɛsɛya bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani Algérie dancɛ la maa caman y'a ye k'a dɔn k'a fɔ nin waati na min ye bamananci jɛkulu minnu kun dagalen don Kidali kɔnɔna na olu nɔgɔnamaw caman bɛ yen bi sigana bɔra kuma na pewu sabula maramafɛn minnu yer'u bolo kɔsa in na bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ u tɛ se ka nin sɔrɔ ni Ukraine tɛ fala ye diɲɛ kɔnɔna na min ye maramafɛn ko nɔgɔya yɔrɔ ye n'i y'ale sɔrɔ jamana min y'a dilan i b'o ye a nɔfɛ an b'a dɔn k'a fɔ ko min ye drone kamikazew ye anw yɛrɛ ka dugulamaw y'o fɔ n'o ye donsow ye k'a yira k'a fɔ kɔni pankuru min ni maa ti don a kɔnɔ yen k'a ye tiɲɛni kɛ an ka donsolakaw kun yɔrɔ caman na o drone kamikazew tɛmɛnen kɔfɛ maramafɛn dɔ de bɛ yen a bɛ f'o ma ko Barrett M82 ale kura de yira bamanancuwalenjuwalekɛbaaw bolo Mali ale ni Algérie dancɛ la maa min ye kibaruya in di o ye Momo Traoré ye ale bɛ laseli kɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ a ka compte X sanfɛla la a ko ni maramafɛn min filɛ nin ye n'o yera ninnu bolo ko sigana ka bɔ a la ko Mali ɲɛmaaw tun ye kuma minnu fɔ kɔrɔlen ko a bɛ ka bɔ dugu la dɔɔni dɔɔni a bɛ ka kɛ surukubo ye n'a bi kɔrɔ a bi jɛ ka taa fɛ Barrett M82 ale tɛ marafa ye marafa min ko o dogolen don kuma tɛ k'a fɔ ko o kɔni ko irisilakaw de b'o dilan olu t'o dilan fiyewu fala ye Mali dun ka kɛlɛkɛminɛn tilancɛ bɛɛ lajɛlen o ye isikaw ka dilanniw ye ale ni drone ta fanfɛla o ye Turkikaw ye min ye Momo ye a ka laseli la a ko min ye nin kɛlɛkɛminɛn ninnu ye o de b'a yira bi k'a fɔ sa ko min ye cɛ minnu filɛ nin ye n'olu filɛ nin ye bamanancuwalekɛbaa minnu filɛ nin ye n'u ka kɛlɛkɛyɔrɔw dagalen don Algérie ale ni Mauritanie kɔnɔna na bi ko sigana t'a la k'a fɔ min ye Barrett M82 in ye a dir'u ma maa min fɛ o ye Ukraine ye sabula Ukraine de bɛ marafan in ale dilan cɛncɛnfuga kɔnɔna na n'o ye an ka jamana kɔrɔnfɛyanfan ye nin bamanancuwale ni juwalekɛbaa ninnu u n'u dɛmɛbaaw kɔni bɛ k'a lajɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen na u bɛ se ka segin cogo min ka don cogo sɔrɔ Mali ale ni Algérie fanfɛla la ko de hukumu kɔnɔna na bi u kɛlen don ka yen yɔrɔ to yen pewu ka n'u dagayɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛn Mauritanie ma kɛlɛ min bɛ kɛ u bɛ taa o fanfɛla fɛ bingali minnu bɛ kɛ u bɛ t'o fanfɛla fɛ hali maa minnu mana fatu u bolo olu caman ka ko bɛ ɲɛnabɔ ye bi ko maaw kan ka mun faamu nin ko in bɛɛ lajɛlen na ko n'a ɲɛna ko an ka kɛlɛ in ko k'a fɔ ko bamananci jɛkulu don wa maa minnu don k'u b'a fɛ k'u yɛrɛ ta wa ko ni fana minnu bɛ k'a bila u kunna ko diinɛ ko don fala ye ko diinɛ ko tɛ n'o tɛ k'e bɛ se k'a faamu cogo di kɔsa in na min ye an balimakɛ Azizi Traoré ye ale bɔra ka kuma min danganamaya bɛɛ lajɛlen ye o ye k'a fɔ maa dɔw dalen don diɲɛ fan wɛrɛw fɛ u tɛ maa si bila nin kɛlɛ in na anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ tɛ ko maa min kunkolo b'i kan da la maa min bɛ ko jateminɛ Azizi ko k'e bɛ se k'a faamu cogo di maa bɛ o dalen don fo diɲɛ fan wɛrɛ fɛ o bɛ musaka d'e ma ka marafa d'e ma k'a f'e ɲɛna k'e ka diinɛ ko kɛlɛ kɛ k'e ka taa fɛnw kɛ e dun b'a dɔn k'a fɔ min bɛ senna bi ko munna u t'a ɲɛsin u yɛrɛ ka jamana ma minnu bɛ yen bi n'u bɛ ka motobaw ta n'u bɛ ka marafaw ta n'u bɛ ka don maaw kan ko diinɛ ko fala ye ko munna u tɛ taa Makan dɛ munna u tɛ taa Dubayi munna u tɛ taa Kuwait mun de la u ɲɛsinnen don anw ka jamanaw ma ko kan ka yira maaw la k'a fɔ ko diinɛ ko tɛ min ye nafasɔrɔ siraw olu ɲinini ko don ko waleya min filɛ senna nin ye bi ni maaw bɛ k'a bolo kɔfɛ minɛ o de ye k'a fɔ Ukraine kɔni sigana fosi tɛ ale ka dɛmɛ na ka ɲɛsin ninnu ma koyi
dege yɔrɔ fila de b'u bolo basi kununkaw fɛ bi o de falen no kosɛbɛ Moritani ale ni Alizeri fana dugu wɛrɛ bɛ yen a kɔni ma o tɔgɔ kɛ sɛbɛn in kɔnɔna na nka min ye jamana ɲɛmaaw ye k'u ye sigana kuma fɛn fɛn fɔ u tun bɛ kuma fɛn fɛn to dugu la k'a bɛɛ lajɛlen danganamanen don wa min ye Mali sutura nin waati in na fala ye o de ye k'a fɔ ko Bamanci wale kɛbaaw u tɛ se ka hali miniti 30 kɛ yɔrɔ la k'u b'u sago n'u dɛngɛw kɛ ni armée n'a mana taa tugu la k'u gɛn ka bɔ yen ko nɔgɔni ye mun ye maa minnu ye bɛnbɛnbɛn laban in kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma n'o ye Molodo ye Ɲɔnɔ mara la ka ɲɛsin Ɲɔnɔ yɛrɛ ma Sandare Gogi Kayi ka taa se fo Diboli ma ale ni Bafulabe ninnu Bingali ni Yorodi Sahel ko maa minnu y'a kɛ k'o tun bɛ Moritani sigana in tun ye mun ye n'an ye nin kɛ armée na minɛnw cɛ ka bɔ fan dɔ la k'a bɛna fan dɔ la ko nka k'u filila u ɲinɛna u y'a dɔn k'a fɔ ko armée da min yɛrɛ la bi baara min bɛ senna bi fala ye min ye bingali in kɛli kɔfɛ ni sisan cɛ k'a ka ca ni ba n'a si ye hali n'o y'a sɔrɔ Mali wolomasiri tabaw u ka kuma man ca a ko la o de la sa min ye an balimakɛ ye a ko kɔsa in na ko ni maa minnu bɛ jateminɛ kɛ min ye an balimamuso Worokiatu Jakite ye ale ye sɛbɛn dɔ yira k'o kɛ kunnafoni gafe Le Matin kɔnɔna na ko min ye cɛncɛnfuga jamanaw ye olu Bamanciwale n'u Yugowale kɛlɛli ko maa mun bɛ k'a lajɛ k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ don wa k'u b'a fɛ ka denmisɛnninw de silatunu a ko la koyi fɛɛrɛ min sigilen don sen kan o ye ka farafinna sifinw k'olu kɔni de silatunu ka bɔ yen ko ni maa min m'o faamu k'i b'a jateminɛ kɛlɛ ninnu minnu bɛ ka kɛ Mali Burkina Niger ka taa se Chad ma Togo ni Benin ninnu bɛɛ lajɛlen fala ye k'olu bɛna n'u ta sɔrɔ a la koyi ko wa ko maa wɛrɛ tɛ kɛlɛ ninnu na koyi a su denmisɛnninw a ɲɛnɛmaw denmisɛnninw a wulikajɔ denmisɛnninw ko wa ko denmisɛnnin caman sifin minnu yɛrɛ bɛ nin baara in na ko kɔsa in na ko n'i ye maaw ye maa minnu bɔrɔntɔra yɔrɔ caman na k'i b'a sɔrɔ k'ala funankɛni dɔ ma san 18 ɲuman yɛrɛ sɔrɔ marifa yɛrɛ ka girinna dɔw ye ko nin ye ko ye Bamanciwale ni Yugowale kɛbaaw kow kan ka kɔlɔsi sabula n'i y'a mɛn sɔrɔ n'i y'a mɛn siniɲɛsigi n'i y'a mɛn k'i bɛ fɛn o fɛn kɛ o k'a sɔrɔ i ka siniɲɛsigi ye n'o ye denmisɛnw ye olu mabɔlen don nin ko in na k'u bɛ armée fo sabula ale ka wulikajɔ caman sen fɛ a ye funankɛni caman ye kɛlɛdagaw la u sera ka dɔw minɛ min ye dɔw ye olu sumana olu somɔgɔw fɛ wa maa fana caman bɛ bi fala ye kunnafoni tɛ di o kan kosɛbɛ fana olu bɛ ka marifa bila sabula u donna la cogo min olu yɛrɛ b'a dɔn u bɛ fɛ u ta ka kɛ sutura la yaasa u ka bɔ nin ko in na k'o de la sa maanifin o maanifin bɛ yen i bɛ se ka ban i faso la k'a kɛ politiki ko kuma ye i bɛ se ka ban i faso la k'a k'i ka taabolo n'i ka tabiya ko kuma ye nka ka ban i faso la k'a ka wolomasiri taba bɛ ka taa tugu maa la ka kɛ kɔkanmaw fɛ ka fɛnw kɛ tuma o tuma ka jamana buruja ka jamana fana halaki ka min ye ja jugu kibaruya jugu min ye fɛn o fɛn bɛ yen k'o kɛra Mali kɔnɔ ko k'o bɛɛ lajɛlen dagoya Mali armée la k'o fana ye denmisɛnninlakaw ye tuguni ne fala ye k'a ko gɛlɛyara wolo k'a k'an ka nafa ɲɛ bi na min ye an ka funankɛninw ye k'u ɲɛ yɛlɛ diɲɛ taabolo bɛɛ lajɛlen b'a kalama maa bɛ yen k'i tun bɛ siga kuma minnu na fɔlɔ i tun bɛ ko minnu kɛ kɛrɛfɛ kumaw ye k'a bɛɛ lajɛlen ko maaw ɲɛ b'a la bi cɛncɛnfuga jamanaw nafala mun b'u la bi jɔyɔrɔ mun b'u la bi se mun b'u ye bi an'u yɛrɛ k'alen don ka wulikajɔ ni fɛn minnu sigi sen kan k'o tɛ se k'a to yen fiyewu diɲɛmaa k'u to yen u k'a kɛ u yɛrɛ sago ye wa wulikajɔ ni cɛsiri min b'u bolo bi ko fo dɔ de ka fara o kan wa o tɛ ɲɛ fiyewu fo sifinnakaw k'a dɔn k'a fɔ ko u jɔyɔrɔ ye min ye jamanaw siniɲɛsigi la u k'u senbɔ nin ko ninnu na wa bi min ye Bamanciwale ni Yugowale kɛbaaw ye kɛmɛ sira la ko fɛn fɛn kɔni ye 45 48 ka taa se 50 ma ko denmisɛnninw de b'u bolo bi u taara caman cɛ jagoya la ka b'u somɔgɔw bolo ka t'u kunkolo ma yɛlɛma k'u don nin ko ninnu na ko nin waati laban in na k'a daminɛ avril kalo la ka na min ye Tɛnɛngun Yuwaru Kɔna min ye o n'a marabolo ka taa se fo Duwanza ninnu kɔnɔna fala ye ko funankɛninw i yaalalen kelen wa ayi u b'i ta caw ka taa nin ye i bɛ foro la o i bɛ ci la o i bɛ fɛn na o ko kabi somɔgɔw b'u ɲini u yɛrɛ t'u ɲini fo kɔfɛ u bɛ tila ka u wele k'a f'u ɲɛna anw bɛ yan fan fɛ han an bɛna wari ci ma sɔɔni ni an m'an ye o kɔrɔ ko aw yɛrɛ k'a ko tɔ faamu ko nin kan ka kɛ taabolo ye taabolo minnu kan ka kɛlɛ bi o de la ko armée ni dɛmɛ ka kan wulikajɔ ni cɛsiri yaasa ka se ka nin ko ninnu ban ko wa ko an kana bila an kunna k'a fɔ k'an bɛ tugu diinɛ ko kɔ dɛ
ko diinɛ ko tɛ an kana bila an kunna k'a fɔ ko ala ko don ala ko tɛ kuranɛ ko tɛ min ye jamana ninnu sigilen no nafoloba mun kan k'o kɛlɛ de don fura fila tɛ a la koyi wulikajɔ ni cɛsiri ka k'i faso fɛ yaasa fɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka falen cogo min ko wa fana ko a ko a nafamasɔrɔba yɛrɛ bɛna kɛ mun ye an ka jamana bolo fala ye k'o ye k'a fɔ nin waati laban in na min ye politiki mankanw dalen don yɔrɔ caman na o b'a to baara ninnu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ nka k'o kɔrɔ tɛ politiki fɛɛrɛ tigɛ ka baara kɛ dɛ ko sabula fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ sigi a bɛɛ ye politiki fɛɛrɛ ni politiki miiriya faso jɔko ɲuman nka a ka kɛ ni fasodenw ye minnu fana bɛ faso nafa dɔn minnu b'a dɔn faso yɛrɛ ye min ye nin y'an ka kumaw ye an ye min salo bɔlɔlɔ sanfɛ a n'an yɛrɛ ka farankan fitinin an bɛ taa fa fɛ. Ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la.